Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à San, bienvenue à la fête traditionnelle 5 mois, 120e édition. Nyaye Sangere Dala. Merci. Souleymane Anoula i bɛ sangɛmɔ kɛnɛ kɔnɔna na bon YouTube mɔgɔw b'a fɛ diɲɛ bɛɛ k'i ye sangɛmɔ la bi parce que n'i ye sangɛmɔ yɛrɛ ta n'i ye sangɛrɛ ta a donnen bɛ diɲɛ tɔnba kɔnɔ n'o UNESCO ye donc pour que diɲɛ ka se que an dun ya i kɛra député ye nka i n'i ka députéya jala o m'i bali i ka don sangɛmɔ kɔ kɔnɔ ka jɛgɛ mɔ nisɔndiya jumɛn b'e la bi k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nisɔndiya min bɛ ne na ne kɔni b'a fɔ ko n'i ko ko nisɔndiyabaatɔ ka tasuma faga n'a daji m'a faga a ɲunji b'a faga parce que o ye kɔntan dan ye quoi bi ne ni n balimaw ni n sinjiw ni n teriw an ka nin baara kɛ an b'a fɔ ala ni ce ala ni ce ka si d'an ma ka nin don ye ala ni ce ka jamana kɛnɛ to ala ni ce ka san kɛnɛ to. Aujourd'hui, Sangemo là, ça fait 620 ans. 620 ans. Coroni Soudan. Et dans la guerre, moi, je suis yéna. Il va au Hérade. Au Hérade. Au Hérade. Au Hérade, on va partager Ben Yonche. On va partager Ben Yonche. Dambe Konana. Yɛrɛdɔn kɔnɔna na ani majigi kɔnɔna na sangadenya tɛ gansan ye mɔgɔ t'o de dɔn n'i taara diɲɛ o diɲɛ fan o fan n'i ye sangaden kɛ n'o k'a ye a dogo sangaden tɛ an y'a kɛ de ka an ka faso kumabɔ an nana de ka bɛn de sabati an nana de ka fɛn na n'o bɛn sabatira an bɛ fɛ nin ka k'a daminɛ a daminɛ na fɛn caman de b'an ka segin kɔnɔ ka na a fɛn a tɛ taa ni fɛn tɛ an ye laɲini min kɛ bi ni an y'a ɲini ala fɛ an y'a ɲini an bɔkolo fɛ k'a ɲini san maabaw fɛ k'a ɲini san ka denw fɛ u ka dugawu k'an ye a ka na n'an sera k'a ba di an bɛɛ bɛ lafiya fɛn in na patrimoine international de l'UNESCO de don san wɛrɛ a bɛ gɛlɛya dɛ place tɛ sɔrɔ parce que a bɛ taa diɲɛ de fɛ a bɛ na kɛ sangaden hali n'i bɛ tiga feere i bɛ bɔ a la o san n'a ye diya i kana tiga wɛrɛ feere i b'o sɔrɔ. Ali bɛ ŋɔmi ne feere o san wɛrɛ ni n'a ja ni sangɛmɔ bɔra ale kana ŋɔmi feere tuguni fo sangɛmɔ wɛrɛ i b'i dabalo sɔrɔ an bɛ fɛ k'o de kɛ bi ni n terikɛw nana u bɛɛ bɛ diaspora dilan u bɛɛ bɔ faransi i m'a faamuya u nana k'u bɛna an dɛmɛ candidat de tun don u nana k'u bɛna mali dɛmɛ o candidat n'u ye san 30 kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ la an ma tigɛ ɲɔgɔn na o la u tugura an kɔ u nana. An bɛ na ni fɛn caman de sangɛmɔ fɔlɔ an b'o valoriser ani UNESCO bɛ fɛn na an bɛ taa fo Paris k'a kuma kɛ fo Paris k'a kuma kɛ pour que an ka se ka ba don fɛn in na parce que mɔgɔw yakila mɔgɔw t'a kalama sange nin ala an bɛ kan ka mɔni min kɛ ala bɔgɔ n'i y'a suyɛn normalement i kan ka kaso de kɛ i m'a faamuya sange même n'i y'a gɔyɔ suyɛn a ngɔku n'i y'a suyɛn i kan ka datugu. Mɔgɔw yakila n'a donna patrimoine UNESCO la ka ban a banna de mɔgɔw t'o de dɔn quoi n'a bɔra ten fana a bɛ kɛ koba de i m'a faamuya an b'a kɔ jiginni nin kɛ na k'a gardien ka fɛn ni mɔgɔ minɛna na a bɛ taa san 1 ani san 15 kaso de la mɔgɔw t'o dɔn fɛn na patrimoine UNESCO la même ni fɛ dugu ko k'a b'a kɔnɔbɔ u bɛ yamaruya ɲini UNESCO de fɛ an t'o si dɔn a la i m'a faamuya. Kɔtigiw b'a kɔ fɛn cogo min na o bɛɛ de bɛ expliquer u ɲɛna maintenant olu de bɛ a bɛɛ labɛn a bɛna ye san wɛrɛ an bɛna min don fɛn na ka na n'a ye pour que bɛɛ ka lafiya nin fɛn kelen in i m'a faamuya miliyari de don an bolo caman de don an bolo mɔgɔ t'a kɛcogo i m'a faamuya an bɛ min kɛ an bɛ diaspora mɔgɔw vraiment à travers Tahirou Dembélé qui est à Paris actuellement avec Tijani Sise Cɛmɔgɔ Sise an bɛ ka fɛn in sange kama an bɛ na ni fɛn diyara an bɛ na ni centrale électrique ye i m'a faamuya min bɛ se ka san yɛrɛ tɛ fo a busukɔnɔdugu région bɛɛ mɔgɔ a bɛɛ a bɛ se k'a bɛɛ ta fɛn min bɛ se ka Mali ta o bɛɛ plan de b'an bolo ka na mais a tɛ ɲɛ f'an ka bɛɛ i m'a faamuya
an ka bɛn an ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n'an y'an fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ kunba kelen o de la a bɛ se ka kɛ mɛ n'an faralen don a tɛ ɲɛ ala ka n'an fara ala k'an to kulu la ala k'an wafago san o san an ka fɛn dɔn mɔgɔw tɛ nin fɛn dɔn bi an ni kɔtigiw de bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a fɔ mɛ ninnu de ye kɔtigiw ye ninnu de bɛ yamaruya di an ka jigin fɛn hakɛ dɔw b'u ye u fana t'o dɔn hakɛ min b'u ye kɔko in na u t'o dɔn patrimoine UNESCO kɔnɔna na u t'o dɔn o bɛɛ de bɛna fɛn an b'a bɛɛ walawala k'a bɛɛ di fɛn ma an tɛna fosi dɔn an y'o de fɔ an nana fanga ɲini tɛ koyi an nana dugu de kama wari ɲini tɛ an nana dugu de kama dugu dɔrɔn de y'an nata ye n'o tɛ an b'a kɛ ko wɛrɛ n m'a fɔ mɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an si maa jɔ k'a kɔnɔ ala ka sankaw kɛnɛ to k'u ni ce u ni baraji toujours sans. Voilà, merci. Solo, si ça y est, il doit me ramener ce qu'on me rend là. Bon, et bon, on a un coup si bénat tout le monde. Il doit bon comment la tu faut comment tu. Il ne se comme moi bien. Au lieu de hakner mouiller coco là. Comme là, la commune de madame Fan, balma que toi ni jamu. Ne to tayo damele. Nte UNESCO mo koy. Mais UNESCO mo ko barake. Ñu fongo ambassadeur kuram ngara Mali, ambassadeur kuram ngara UNESCO France. Ay Mali to bonya ko jugo. Façon de nyando. Amata place ko la. Solo nyokona do. Atra Mali le kama. Donc non na kana ben sangue moy. An be mun don la. An bo do nyefo ale nyana. Ko nyefo ko tugu ko ma nyokon soro ga nyokon don. Ka fo ko UNESCO na foro ko patrimoine mondial de l'UNESCO seulement sans tatadle. Diɲɛ bɛɛ de ta don diɲɛ ta ye fɛn min ye diɲɛ de kan k'i janto a la donc solo ka kuma b'o de la diɲɛ de b'i janto a la sisan a bɔgɔ an ta tɛ a bɔgɔ mɔgɔ si ta tɛ UNESCO mɔgɔ de b'a garder sisan ka ninnu ye baarakɛlaw ye normalement kan kɔni de sera k'a garder mais n'i tɛ fɛn min dɔn i t'o dɔn anw bɛna k'a ɲɛf'u ɲɛna sanga droit bɛ défendre cogo min na sanga hakɛ kelen n'a bɛ diɲɛ na an bɛ taa minɛ ka na n'a bɛ hakɛ kelen n'a bɛ yen an bɛ taa minɛ ka na o ye ninnu sababu ye parce que ninnu ɲɛna ala bɛ na nin ko bɛɛ de ye n y'o de fɔ solo in na n ko ala ko don ala bɛ na nin ko bɛɛ n taa san mɔgɔba dɔ reçoit France o ma san tɔgɔ fɔ fan t'u tɔgɔ fɔ o ma san tɔgɔ fɔ ale ma taa an n'ale ye kuma fɔ san kanu b'a la a ye san ko kuma fɔ ne kasira de parce que n ka denmisɛnninw b'a kɛ san mɔna ye n bɛna vacances kɛ yan nɔ n'ale y'a kuma fɔ a kanu b'a la a kanu minɛ na n'an se mun ye an b'an hakili la kɛ k'o kɛ an ka hakɛ mun ye an bɛ t'o nɔfɛ ka na kalan kun y'o dɔrɔn de ye anw bɛɛ kalanna fu an bɛ fɛ san denw ka kalan fu parce que n'an ye ko san denw ka taa ekɔli la wari bɛ ka sara an kunna ko tɛ san ŋɛmɔ dɔrɔn bɛ se k'o kɛ sange mo dɔrɔn muso k'o kɛ n ye mun fɔ solo ɲɛna k'anw wari ko de diɲɛ ko bɛɛ san u bɛ yurugu ni fɛnw kɛ ale k'u k'a to don o la a bɛ baara de kɛ so b'a bolo a ka baara b'a bolo a yɛrɛ mun perdre a ka baara la a t'o sɔrɔ député la a t'a sɔrɔ ne b'a ka baara n tɛ na député la mais san kanu b'a to a bɛ na san kanu kama an bɛ fara a kan an ka jɛ ka san jɔ an ka sange mo tɛmɛ a tɔgɔ min b'a la an ka tɛmɛ o kan fana ni ala sɔnna o bɛ kɛ fana ni ala sɔnna. kuma laban min bɛ ne fo nka o tɛ fosi ye ka sankaw fo ka e yɛrɛ fo Usain Bolt bɛɛ n'i ka baara la vraiment hali bi nin ye fasodenya ɲumanya de aw k'an dɛmɛ an ka baara nin kɛ an b'aw ka bila la bi ani sini san kama an b'a fɔ fɛn wɛrɛ kama dɛ an tɛ tɔgɔ kɔ an bɛ san dɔrɔn de kɔ vraiment ala ka hali bi dɔ fara i ka kow kan ala ka sankaw wafago ala k'an bɛn ala ka hɛrɛ nati ala ka banajugu min b'an da la ala k'a nagasi k'a n'an cɛ jɛɲɛ a ye minnu minɛ ala ka kɛnɛya d'u ma minnu yɛrɛ tora la ala ka dayɔrɔ suma u ye ala k'an bɛn san wɛrɛ ma ala ka san wɛrɛ ta diya taman toujours sur